bi kunnafoni bakurubaw la jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale tun taara sigi kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ G5 Sahel la. Ministre min sigilen do jamana yɛrɛ kɔnɔna la walasa baarako yɛrɛ bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye cogo min na ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Koita ale kɔni ye layidu di k'a fɔ maa 8,776 o de kan ka ta forobaca la ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na. Ka kɛ ni an ka imam n'o ye Abdul Aziz Yatabare n'ale bɔnɛna a nin na ale ka kibaruyaw hukumu kɔnɔna na kunnafoni kɛnɛ sigira bi sɔgɔmada in na a ka lafasali b'a fɛ n'o ye Kalifa Yaro ye. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadalihula kalo tile 30 ye hijira san 1440. K'aw ladɔnniya k'a fɔ commission ma olu kɔni ka jaabi ma se an ma fɔlɔ k'a dɔn ni kalo kura kɔni jɔra ni a ma jɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni tun ye tagama kɛ ka taa Burkinakaw fɛ yen nɔ n'o yɛrɛ ye jamana min tɛnkunen don an yɛrɛ ka jamana na. Jamana 5 minnu kɔni faralen don ɲɔgɔn kan cɛncɛn fuga bɛ jamana minnu kan n'a bɛ f'o ma ko G5 Sahel olu ka sigi tako 5nan kumaw kɔni taara falen walasa ɲɛtaga yɛrɛ bɛ se ka boloda ni jamana 5 yɛrɛ kan o fɛn min ye lakana yɛrɛ o bɛ se ka sabati cogo min na o da kɔni nana don ni kumakolo girinw de la ka ɲɛfɔli kɛ o la. Jamila Traoré ale ye ɲinini min kɛ a kisa kan an ka jɛ ko seerew lajɛ. An ka jamana ɲɛmɔgɔ son excellence Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni kun bɛ Burkina Faso jamana la wasa ni ka taa a sen do fɛn min ye an ka farafina cɛncɛnbolow ka bolodiɲama kulu min bɛ yen nɔ wasa ka se ka dantɛmɛwalew ani jatigɛwalew bɛ kɛwale jugu min na farafina tilebi bolo la ni a bɛ fɔ a ma ko conférence des chefs d'état du G5 Sahel. Sigikafɔ in kɛra Wagadugu ɲɔgɔnye so min ni a bɛ fɔ a ma ko salle de conférence de Ouaga 2000. Baaraw koromo karili kɔni senfɛ min ye dunanw yɛrɛ jatigi ye ni o ye Burkinakaw ka jamana ɲɛmaa ye Roch Marc Kabore a ye foli ani tanuni ta ka ɲɛsin farafina tilebi jamana minnu kɔni bɛ nin jɛkulu in na wa a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sen sera nin kɛnɛ kofɔlen in na o b'a yira k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye wasa u bɛ se ka bolodiɲɔgɔnma kɛ cogoya min na ka se ka dansigi dantɛmɛwale ani nijuguyawale min bɛ farafina tilebi bolo la fo ka taa se u ka bolodiɲɔgɔnmaw kɛ wasa fɛn min ye farafina tilebi bolo a sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na bɛn bɛ sabati cogoya min na wa a y'a yira k'a fɔ a bɛ foli ani tanuni ta ni k'o ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye fo ka taa se Mohamed Ould Abdel Aziz ni o ye Mauritaniakaw ka jamana ɲɛmaa ye Mahamadou Issoufou ni o ye Niger jamana ɲɛmaa ye fo ka taa se Idriss Déby Itno ni o ye Tchadkaw ka jamana ɲɛmaa ye foliw ni tanuni kɔfɛ a y'a yirula k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka hamina ye an bɛ don min na i komi bi fɛn min ye G5 Sahel ye o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye cogoya min na farafina tilebi bolo u bɛ se ka lafiya cogoya min na. Farafinakaw ka bolodiɲama jɛkuluba min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Union Africaine olu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ nin kɛnɛ in na wa maa min kɔni kun bɛ ka u nɔnabila ni o ye a y'a yira k'a fɔ G5 Sahel jamana ɲɛmaa ninnu ko a bɛ foli ani tanuni lase u ma ka kɛɲɛ ni u bɛ ka waleya ɲuman minnu kɛ u y'a ye k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka don ba la nka fɛn min ye farafina jɛkulu in ye ni o ye Union Africaine ye k'olu fɛnɛ bɛna dɛmɛ ta ka fara G5 Sahel kan wasa fɛn min ye basigi bɛn o bɛ se ka sabati cogoya min na farafina tilebi bolo la ni ka ɲɛta o kɛ sabati fɛn ye wa a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye farafina bolodiɲɔgɔnma jɛkulu in ko u bɛna fara G5 Sahel ka wasa basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na wa u y'a yira k'a fɔ olu bɛna wulikajɔ dɔ kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko ONU wasa u bɛ se ka dɛmɛ don fɛn min ye G5 Sahel baaraw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka ko ta fanfɛ wasa wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na lakana o ni basigi bɛ se ka sabati cogoya min na. L'Europe jamana maaw fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu min ni a bɛ fɔ a ma ko Union Européenne olu yɛrɛ fɛnɛ ye a yira k'a fɔ olu kɔni ka danaya bɛɛ lajɛlen bɛ G5 Sahel kɔni jamana ɲɛmaaw ka an'u ka cɛdenw baw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye wulikajɔ ninnu bɛ ka kɛ sababu ye ka bɛn ani basigi sabati dɔɔni hakaja fɛn min ye lakana ye ko o b'a yira k'a fɔ halisa maa kan ka dɛmɛ don farafina tilebi bolow la wasa jatigɛwale ani binkalewale minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka ban cogoya min na sɔrɔ u bɛ se ka yiriwa cogoya min na olu kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nafolo
kasabi million kɛmɛ bɔɲango ko o bena di kulu minnu ka baara bɛnnen bɛ bɛnɲɔgɔnya sabatili ma million kɛmɛ ani 25 o bena di lakana sabatibaw bɛɛ lajɛrɛlen ma wasa fɛn min ye wulikajɔ o be se ka to senna Mali a bɛn ani a basigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana o be se ka sabati cogoya min na wa u y'a yira k'a fɔ dantɛmɛwale kɛbaw ye dankari yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ fɛrɛ kɛ ni k'a bɛɛ lajɛrɛlen jɔ u y'a yira k'a fɔ n'i ye nin tiɲɛni ninnu kɔni kɛlen ye o b'a yira k'a fɔ wulikajɔ ninnu bɛ ka digi juguw la wa k'olu bena fɛrɛ bɛɛ lajɛrɛlen kɛ wasa Mali a be se ka se sɔrɔ juguw ka cogoya min na sigi in dayɛlɛli kɔni kɔfɛ jamana ɲɛmaw kɔni taara ɲɔgɔn ye u yɛrɛ dama ni ka sigi ka fɔ kɔni caman kɛ wasa fɛn min ye farafina tile b'i bolo a bɛn ani a basigi kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana o be se ka sabati cogoya min na an b'a jigiya k'a fɔ ni sigi ka fɔ ninnu na sababu wɛrɛ caman be se ka sɔrɔ ani fɛrɛya wasa an bɛɛ lajɛrɛlen bɛ hami min na ni o ye lakana ani basigi o be se ka sabati cogoya min na Maître Kalifa Yaro ale kɔni ye lafasalikɛba ye anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko avocat bi sɔgɔmada in na ale kɔni ye kunnafonidilaw wele kunnafonidilaw tɔgɔla so min yɛrɛ bɛ an fɛ Bamako yan nɔ ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli minnu bɛ tali kɛ an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Abdul Aziz Yatabari ale bɔnɛni min kɛra a ni na ka se ka taa kuma misɛn minnu kɔni bɛ a ko la k'olu walawala o faamuya yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na ka tila ka ɲɛfɔli fana kɛ ko yɛrɛ bɛ dabolo jumɛn na an bɛ don min ko bi ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛra Kalifa Yaro ka walawalalu ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Ali Kulubali a n'a ka jatala Layi Mamadu Tarawele u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ ko kisɛw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sibiri ni o bɛnna janvier kalo tile 19 san 2019 ni o kɛla nisɔngoya dɔ ye fɛn min ye jamanadenw fɛ ni o bɛnna ni alimami n'o ye Imam Abdulayi Aziz Yatabari ni a kɔni fa la fɛn min ye maa dana jugu dɔ kɔni fɛ yaasa ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen kɛnɛmaya Imam Yatabari somɔgɔw fo ka taa se malidenw bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ lajɛlen y'u ka danaya kɔni da fɛn min ye journalistba dɔ kɔni kan n'o ye avocat ye n'u b'a wele ko Yaro yaasa na se ka ko sɛgɛsɛgɛ cogoya min na ale fana kun ye wele bila kunnafonidilaw ma kunnafonidilaw yɛrɛ tɔgɔra so kɔnɔ n'o ye maison de la presse ye yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye nka sani ale ka kumaw kɔni cɛ fɛn min ye Imam Mohamed Traoré ale ye kuma ta sigi bɛ ka kɛ fɛn 4 min kan ka se k'o ɲɛfɔli kɛ maaw ye sigi in kun ye fɛn min ye i ko ko kumakɛlaw y'a fɔ cogo min anw ka alimami an'an ka karamɔgɔ ani an jɛɲɔgɔn an'an diinɛ baara ɲɔgɔn min ye Sheikh Abdul Aziz Yatabari ala mɛ hinɛna a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɛ kɔn dɔgɔkun damadɔ ɲɛ dansago wale tigilamaw olu bolo sera a ma kɛ dankari kɛ a la o kama nin ko in bɛɛ lajɛlen an y'a mɔndɔn sariya min b'an bɛɛ lajɛlen kunna n'a kunna sigibagaw yɛrɛw y'a yira ko maa tɛ a ni san cɛ ka ko in ta k'a di o sariyaw ma sigikun filanan nin wale cɛjugu in bɛ jɛlen kɛlen kɔfɛ wale wɛrɛ tuguna o la ka foto ta lahalayaw la lahalaya min b'a la ni hɔrɔnya tɛ sɔn a ma sariya in kunna sigibagaw de ko maa tɛ sariya ni san cɛ o mana kɛ maa o maa ye o tigilamɔgɔ o ni ɲangini min ka kan o kɛ da o tigi fana kan o ye an sigikun filanan ye k'a fɔ aw ɲɛna fana commission nationale dɔ sigira nin ko in suivi kama nin commission nationale ni a sigira nin de kama nin ko in ka se ka jɛya a ka dɔn k'a fɔ ko commission ko fana bɛ yen o ye sigikun sabanan ye sigikun naaninan n'a laban nin ko kelen procédure kɔnɔna na nin ko kelen mɔnɔbɔli kɔnɔna na ni masa taala sɔnna a ma alisilama bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan mitingiba bolo bɛna da bolodara a bɛ kɛ yɔrɔ min na o ye 26 mars ye yirimajɔ a bɛ kɛ dati min na o ye ni tubabukalo in tile 10 ye o kɔfɛ fɛn min ye nin avocat in ye n'u ye journalistba in ye ale ye kuma ta kuma ninnu ni o ye imam yɛrɛ ye a fa la fa cogo min na k'o ɲɛfɔ maaw ye ani gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ a fatuli yɛrɛ kɔfɛ k'o ɲɛfɔ maaw ye ani o ko in yɛrɛ bi cogoya jumɛn na sibiri dɔnniya dɔ fɛ janvier kalo tile 19 san 2019 kɔnɔ Abdul Aziz Yatabari an ka dɔnnikɛla ba an ka alimami ba a bɛ tɔn caman kɔnɔ a cɛsirilen bɛ silamɛya baaraw la Mali kɔnɔ
Makan Mali kɔ kan dankari sera a ma binkani kɛra a kan a kɛra lasuma a kɛra cogo mun na adamadenya foyi tɛ sɔn a cogoya façon ninnu ma ani binna o dankari in senfɛ n kɛlen ka dossier sɔrɔ n y'o de ye dossier kɔnɔ cɛ y'i bugu a bɔlen ka bere fara tɔn kun ka kirin ka sɔrɔ ka fira kan ni muru ye k'a sɔgɔ a kan a kɔnɔ a biɲɛ k'a sɔgɔ fo sɔgɔyɔrɔ 10 ni kɔ a binna an tulo kan k'a fɔ ko kamalen dɔ taara polisi la 3e arrondissement polisi la ka taa yɛrɛ di k'a fɔ ko ale de ye dankari kɛ Abdulaye Aziz la ko agression mun kɛra sisan k'ale de nɔ don o kamalen yɛrɛ ye jɔn ye o kamalen a tɔgɔ Musa Gindo a kumana polisiw ye a ye mun fɔ polisiw ye a ko Abdulaye Aziz mun filɛ nin ye ale dusukun tɔɔrɔlen b'a kɔrɔ han ko mun na ko bawo ko o ka baara de ye k'a fɔ k'ale ye gɔrjɛgɛni ye homosexuel gɔrjɛgɛni ye ko wa a ma ban han Abdulaye Aziz kelen tɛ ko président yɛrɛ de la république ko a nisɔngoyalen b'o fana kɔrɔ ko Mamadou Dicko ani Abdine ko n'a kɔni y'olu sɔrɔ k'ale b'u faga de dɛ a b'u faga an dusukun tɔɔrɔlen an dusukun kamikamilen an hakili ɲagaminen k'a kun ta ka da saya in kan komi n'o ma bɔ an y'a ye réseaux sociaux kan bɛda kan sugu kan Facebook kan Imamu Yata Bare o de photo talen bɛ k'a cari ka cari lahaliya mun ni danbe a man kan ka cari cogoya dɔ la mun bɛ mɔgɔ ɲugun i yɛrɛ la i y'a dɔn sariya si t'o fɔ dɛ loi si t'o fɔ dɛ donc o dun kɛra yɔrɔ jumɛn o kɛra clinique de la dɛ a kɛra clinique Pasteur de la bawo photo mun yirala a taara Yata Bare ka saya dilan de kan a ma taa morgue la a taara ka Yata Bare to clinique in ka contrôle kɔnɔ a taara yen de pour que ka soigner c'est vrai u bɛ mun fɔ polisiw bɛ photo ta kɛ nka polisiw bɛ photo ta u bɛ yamaruya procureur fɛ de n'u y'a fɔ procureur de b'a fɔ a y'a kɛ tan a bɛ conduit ta mais a mana ta cogo o cogo Imam Traoré y'a fɔ cogo min a bɛ ta dossier de kama dɛ dossier dun de bɛ tribunal la a tɛ ta Facebook kama a tɛ ta WhatsApp kama a tɛ ta pour que a ka yaala bɛda la k'a di k'a cari sugu kɔnɔ o mun kɛra o ma ɲɛ Abdulaye Aziz Yata Bare a jɛɲɔgɔnw n'a teriw n'a somɔgɔw n'a denw n'a muso u nana u ko ko n k'o fɛsɛfɛsɛ de dɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn munna nin walejugu in kɛra polyclinique Pasteur la jɔn y'a kɛ munna y'a kɛ munna y'a publier bolo jɔyɔrɔ de y'a publier k'o fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn
o kɔfɛ fɛn min ye malidenw bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen ko fɛn min ye imam yata bare maa minnu y'a fa sariya min bɛ yen n'o ye n'i ye maa fa i kan ka fa ko fo k'o de wuli ka bɔ sunɔgɔ la ani minnu y'a ka jaw ta ka yanga yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la ɲangata min ni olu ka kan o baaraw fana ka sigi sen kan. Ministre min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na ni ale yɛrɛ ka ca bɛnnen don jamana yɛrɛ kuma lase ma ka taa se baarako o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ale ka cɛsiri bɛnnen don ma a kɔni i dafa mugujalan na bari a ye layidu ta k'a fɔ ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na maa 8,676 olu de kan ka se ka ta ka don forobaca yɛrɛ la nin kuma min kɔni fɔlen filɛ nin ni anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye denmisɛn caman kɔni sigilen don so kɔnɔ minnu yɛrɛ tɛ baara la wa a yɛrɛ kɛra nisɔndiyaba de a kuma fɔra cogo min na n'a a kɔni lawaleyara ten tɔ a kɔni bɛ kɛ tari ye jamana kɔnɔna na Ali Kulubali ye ɲinini min kɛ a kisa kan an ka jɛ ko seereyaw lajɛ. Ladalalasigi min bi kɛ Mali ministriw fɛ ni a bi kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ni o lasigi yɛrɛ kɛla araba tɛmɛlen janvier kalo tile 30 san 2019 o lasigi sen fɛ sa sariya dɔw ta la baara dɔw bilala sen kan o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn ye ministri yɛrɛ n'o ye gouvernement ka kumada ye ni o ye Amadou Koita ye ale kɔni ye kunnafonidilaw wele yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o de kuma sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko baara dɔw kɔni ta la ka ɲɛsin fɛn ye Mali finitigi dɔw ma n'o ye sanfɛ finitigiw ye ni an b'o wele ko armée de l'air n'u ye sanfɛ finitigiw ye ni olu ka baara ye fɛn ye ka se ka fɛn ye pankuru minnu bi kɛ sanfɛ n'u bi gɛlɛyaw sɔrɔ ka se ka olu kɔni bɔ o la cogoya min na ni fɛn ye gɛlɛya fɛn bɛ se ka jamana kɔni sɔrɔ sanfɛ ta na sira fɛ ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni larawe a y'a jira k'a fɔ ko hali fɛn sariya min fana tala olu kɔni ka kow la sa ka minɛw d'u ma walima k'u kɛ finitigi jolo ye yaasa jamana gɛlɛya min bi jamana na bi u na se ka o gɛlɛya wuli ka bɔ cogoya min na ani o ka finitigi dɔ fana bɛ yen ni u b'u wele ko état du major ka se ka o fana kɔni jojo wɛrɛ d'u ma n'u ye ka jala kura d'u ma k'a kɛ ko grade d'officier général yaasa a na se ka kɛw ye o bɛ kɔfɛ sa fɛn ye finitigi minnu fana bɛ yen n'u b'u wele ko garde national olu fana minnu ka baara ye ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi a y'a jira fana k'a fɔ sariya dɔw talen don yaasa ka se ka olu fana bila u ka minɛw kɔnɔ u bɛ se k'u ka baaraw kɛ wasa ka sɔrɔ a la cogoya min na o kɔfɛ fana a y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ ye wari kɔni bɔ ka sabi dɔ bɔ yaasa Kayi ni o ye Kayi sanfɛ sira jila sanfɛ sira ni u b'a wele pont deuxième pont n'u ye jila sanfɛ sira filanan o baaraw bɛ se ka bila sen ka cogoya min na a ka kuma kɔnɔ hali sisan a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kun bi Mali jamana baarakɛlaw ni fɛn ye gouvernement yɛrɛ cɛ ni o ye UNTM ye ko fura sɔrɔlaw la ko barisa jamana ministri caman bɛ yen minnu tala sigi yaasa o ni maako fɔlɔ ninnu bi sigi ka kuma kɛ cogoya min na fɛn ye o kun ye laɲini 12 min kɔni kɛ ko fɛn ye laɲini 11 kɔni bɔɲɔgɔnko ye ko olu kɔni wasa sɔrɔla u la o de hokumu kɔnɔ o kun ye baarabila ko kuma min fɔ ko o baarabila ko o kɔni ma bɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ ni ko dɔnna fara u ka sɔrɔtaw fana kɔni kan fɛn ye ka ta janvier kalo kɔnɔna na fo ka taa bila fɛn ye san 2021 kɔnɔ wa a tilala k'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye maa n'u ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye n'u ye u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko retraite ko maaw na taa o la i san 65 bɔɲɔgɔnko fɛn ye Amadou Koita a tilala k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa a ye sariya wɛrɛw ta n'o o ye ka denmisɛnninw kɔni ka se ka denmisɛnnin caman kɔni sama ka na don jamana baara la n'u ye fonction publique ye san 2019 kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn ye denmisɛnnin 8,676 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni nata jamana baara kɔnɔna na n'u ye fonction publique ye fɛn ye ka se fɔlɔ san 2023 bɔɲɔgɔnko ma ko o b'a sɔrɔ fɛn ye denmisɛnnin 37,7 bɔɲɔgɔnko ko o bɛ jamana kɔni baara kɔni ta na sira fɛ n'u ye fonction publique kɔni ye halisa layidu anw ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ wulikajɔ o kɔni kɛra kunungo ministri min sigilen don jago yiriwali ma anw ka jamana kɔnɔna na ka taa cakɛbondaso la cakɛbondaso min ka baara bɛnnen don jago yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛ la ka se ka taa a bɛ fɔ min ma concurrence n'o ye sanni feere a sɔngɔw jateminɛli bɛ se ka kɛ u la cogo min na an ka sugu kɔnɔna na o cakɛbondaso ye n'a bɛ fɔ o ma ko direction nationale du commerce et de la concurrence ministri kɔni taara a ɲɛf'u ɲɛna ka fɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yanni kalo yɛrɛ 3 cɛ an bɛ se ka fɔ a yɛrɛ sera ka ban n'o ye fin mars ye nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ kalo min ma ko mois de mars ne nin kalo sara kalo wɛrɛ min bɛ jɔ sogo sɔngɔ ka taa se malo yɛrɛ sɔngɔ ma dɔ bɛ se ka b'o la cogo min na wa jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ lafiya la ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisɛ la an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ
I n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ a kalama togoya min na wagati tɛmɛnenw na Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba n'an ko a ma ko UNTM olu kɔni tun ye laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka yira k'a fɔ u ka lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali baarakɛlaw u sara ka dɔgɔ dɔ ka fara sara kan wa u tilara k'a ɲini u ka laɲini yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na ka yira k'a fɔ fɛn min ye sogo yɛrɛ sɔngɔ ka taa se malo yɛrɛ ma o sɔngɔ bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ anw ka jamana kɔnɔna na o laɲini minnu tun kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ layidu kɔni dir'u ma k'a fɔ an filɛ san 2019 min na ni mois de mars kɔni ni an n'u yɛrɛ tɔ tora kalo kelen bɔɲɔgɔnko ye dɔ kɔni bɛna bɔ sogo sɔngɔ ka taa fara malo yɛrɛ kan o layidu minnu kɔni taara Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ye n'an ko ma ko UNTM e ko o layidu minnu taara o layidu olu kɔni bɛ ka kimɛ bari kunungo minisiri min yɛrɛ sigilen don jamana yɛrɛ jako bɛ se ka yiriwa cogo min na ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Alassane Ahmed Ag Musa ale kɔni tun tagamana ka taa cakɛbondaso la min sigilen don an ka jamana yɛrɛ jako fɛnɛ bɛ se ka yiriwa wa ka taa se sɔngɔ yɛrɛ bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko Direction nationale du commerce et de la concurrence n'ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Bukadari Dumbuya ye minisiri kɔni selen ninnu ka kɛnɛ kan a nana yira k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ ye o bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan yɔni mois de mars yɛrɛ o bɛ fori wagati o wagati san 2019 min ni an filɛ o kɔnɔ dɔ kɔni bɛ se ka bɔ malo yɛrɛ sɔngɔ ka dɔ bɔ sogo yɛrɛ sɔngɔ la bari ni ye nin wagati laban ninnu ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na malo kɔni o kɛn bɛ faamaw ka dunfɛ fantan tɛ se ka malo dun cogo si la ka taa fara sogo yɛrɛ kan fantan min ni kɔni ko k'i bɛ sogo dun hali sogo kalamani sɔngɔ e kɔni tɛna se k'o sɔrɔ cogo si la o de y'a to a ɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa u ka se ka dɔ bɔ sogo yɛrɛ sɔngɔ la o baaraw de bɛ ka bila sen kan tantɔ cogo la a ɲinina k'a fɔ jɛkulu ka bila sen kan jɛkulu min kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa dɔ yɛrɛ bɛ se ka bɔ sogo sɔngɔ na ani malo yɛrɛ sɔngɔ la ka taa bila mois de mars yɛrɛ foriyɔrɔw la o jɛkulu kɔni donna natalaw la u kan ka bila sen kan minisiriso min sigilen don jamana yɛrɛ sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na o ka maa bɛna ye a kɔnɔ minisiriso min sigilen don bagan mara ka taa se mɔni ma o yiriwali la anw ka jamana kɔnɔna na olu ka maa bɛ ye a jɛkulu kɔnɔna na Mali yɛrɛ baarakɛlaw ka lafasali tɔnba in n'an b'a fɔ o ma ko UNTM o ka mɔgɔ bɛ ye a kɔnɔna na walasa ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ sogo sɔngɔ ka taa se malo yɛrɛ sɔngɔ ma dɔ ka se ka bɔ a la cogo min na yɔni mois de mars yɛrɛ foriyɔrɔ cɛ cakɛ bondaso min filɛ nin ni ale yɛrɛ sigilen don jako bɛ se ka yiriwa cogo min na ka taa se an ka sɔngɔko ma ka jateminɛ ko o la olu baarakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔw kɔni bɛ u ka baara la n'u yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ o la minisiri yɛrɛ ɲɛkɔrɔ bari u y'a yira k'a fɔ mansin dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu b'a to olu yɛrɛ bɛ munumunu salo kɛ ka fɛnw yɛrɛ sɔngɔko ɲininkali kɛ mɔbili b'o la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen ka ɲini ka d'u ma ani ka se ka u yɛrɛ kalan u ka baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman na nansɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ min ma formation des agents ko baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan cakɛbondaso yɛrɛ ɲɛmɔgɔba kuma kɔni dilen ale ma ni ale yɛrɛ sigilen don walasa jako bɛ se ka yiriwa ka taa se jako yɛrɛ sɔngɔko jateminɛ bɛ se ka kɛ o la cogo min na ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyalenba don bari minisiri yɛrɛ ye tagama min kɛ ka na olu ka cakɛbondaso la ka na nin baara ninnu kalifa olu la wa olu na cɛsiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa sɔngɔko min ye sogo sɔngɔ ye ka taa se malo yɛrɛ sɔngɔ ma dɔ bɛ se ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na min maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a kɔnɔ nka kuma min ni an bɛ se k'o fɔ k'o fara nin kan layidu minnu talen filɛ nin ye jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ a layidu a na bɔ a sira fɛ wa a tɛna bɔ a sira fɛ wa nin ye ɲininkali min ni a gulonnen bɛ to ni maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka jaabi ɲini a la Mali kiiribulonba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Cour suprême olu kɔni ye jo di Amadu Ba ma ka taa se a yɛrɛ ka warikoɲɛ ɲɛnabɔba n'a bɛ fɔ o ma ko Befɔn Sise bari ninnu tun jalakilen don maa dɔw fɛ wagati dɔw la jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ sigilen don kalafili bɛ se ka kɔlɔsi anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'an ko ma ko commission électorale nationale indépendante n'an bakurubalen na n'an b'a fɔ a ma ko CENI i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na mankan tun don bɛ nin jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na Maître Mokhtar Mariko ale n'a nɔfɛ jama a bɛ se k'a fɔ olu kɔni ye duguma sara cɛ Amadu Ba ale kɔni ni Befɔn Sise olu la k'u jɔ ni saraba ye ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisa la an ka jɛko seereyaw la cɛ jɛkulu min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka kalafiliw yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi n'an ko a ma ko commission électorale nationale indépendante n'a yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Amadu Ba ye tuma dɔ la wulikajɔw kɔni tun kɛra nin tɔn yɛrɛ kɔnɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fɔngɔ ɲɔgɔnkɔ dɔ bila sen kan bari dɔw kɔni tun y'a yira k'a fɔ u ka jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Amadu Ba ye ale ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la o kumaw samasamali kɔni kɔfɛ u ye ɲɔgɔn wele bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan bari a kumaw kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ o de ye nafoloko kuma ye nafolo
ko kuma du mana bila kuma min na o kelen kuma fɛrɛkelen hali ni y'a sɔrɔ a wagati a kumaw kɔni tun cɛyara kunnafoni sɛbɛw ka taa se kunnafoni carisow ma an b'aw hakili lajigi k'a fɔ nin jɛkuluba min filɛ nin n'a bɛ fɔ o ma ko commission electoral national independent nin ye jɛkulu ye min yɛrɛ ka baara bɛnnen don ka se ka kalafili yɛrɛ la kɔlɔsi nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko supervision a bilara sen ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ suganti min kɛra anw ka jamana kɔnɔna na juye kalo yɛrɛ tile 29 ka taa utu kalo yɛrɛ tile 12 la ni Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ in golo fa fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔba Soumaïla Cissé ale kɔni jɔyɔrɔ kɛra filanan ye kalafili kɔni bannen kɔfɛ mankan ni nana wuli ni jɛkulu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko commission electoral national independent n'an ko a ma ko seni o kama u kɔni ye ɲɔgɔn cɛ ka taa bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan kiri kunfɔlɔ kɔni bɛɛ lajɛlen nana tigɛ a yirala k'a fɔ jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Amadu Ba ye k'a fɔ ale kɔni ka to a jɔyɔrɔ la wa jalaki minnu tun binnen don a ka galon kumaw kɔni tun don sariya yɛlɛyɛlɛn bonda so laban min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko cour suprême olu kɔni maaw nana jaabi bɔ k'a bin u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Amadu Ba ale n'a ka jama tiɲɛ kɔni bɛ olu fɛ wa maa minnu yɛrɛ tun ye murunti boloda tiɲɛ kɔni kisɛ kelen tɛ olu fɛ u b'a yira k'a fɔ Amadu Ba ka taa se Befɔn Sise ma jo kɔni dira olu ma cour suprême maaw yɛrɛ fɛ jɛkulu dɔn min tun kelen don ka murunti yɛrɛ farida n'o ye maître Mokhtar Mariko ka taa se a n'a nɔfɛ jama yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni ta kɛra dugumasara ye nin ko in na a yirala k'a fɔ nin ko in kɔni dabalibanyɔrɔ kɛra min ye o de ye k'a fɔ minnu yɛrɛ tun kelen don ka jalaki bi Befɔn Sise ka taa se Amadu Ba ma k'a fɔ olu kɔni ye nafolo dɔw yuruku ni ka tila ka nafolo dɔw kɔni ɲɛmatunu minnu tunna so ni kungo ni ɲɔgɔn cɛ minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na min sigilen don an yɛrɛ ka nafoloko ka taa se an ka sɔrɔ yɛrɛ o bɛ se ka yakubaya cogo min na olu kɔni tun ye maa dɔw bila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nin cakɛ bondaso in na n'an ko a ma ko commission electoral national independent bakurubalen na n'an ko a ma ko seni balinako kɔni kɛra min ye olu kɔni talen sɛgɛsɛgɛliw kɛ a nana ye k'a fɔ Befɔn Sise ka taa se Amadu Ba ma nafolo kɔni dɔrɔmɛ 1 ma tunu ninnu nɔ la nka minnu kɔni tun ye wulikajɔ kɛ ka mankanw kɔni ci sɛgɛsɛgɛliw kɔni baaraw jaabiw bɔlen ka bin a nana ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ tun ko Befɔn Sise ka taa se Amadu Ba ma k'olu ka wuli ka bɔ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu maa kelenw de kɔni tilara ka kɛ nafolo yɛrɛ yuruguyurugu kɛbaa ye o yɛrɛ tilara ka jalaki bin fɛnɛ Amadu Ba kan ka taa se Befɔn Sise ma ko mun y'a to u sɔnna jɛkulu ka wuli ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ olu yɛrɛ ka cakɛ bondaso in na maliko tɔ e ko a kɛn tɛ i kɔnɔ gannen don k'a sɔrɔ i ma fɛn gonin dun ni ala sɔnna ma donna natalaw la jɛkuluba in yɛrɛ n'an ko ma ko commission electoral national independent a ɲɛmɔgɔba Amadu Ba an na wulikajɔ kɛ ka se ale yɛrɛ fɛ yen a ka se k'i fɛla fɔ nin kisa nin kan farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegalikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Abdoulaye Wade ye tɛnɛn don ale y'i to Fransikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Fransi dugu min na ni o ye Versailles ye a y'i to a ka salon kɔnɔna la ka video dɔw kɔni bila ka ɲɛsin Macky Sall ma ni o ye Senegalikaw yɛrɛ ka jamanakuntigi ye o kumaw bɛ tali kɛ jumɛn kan u ka kalafili natɔw minnu ni olu kalafiliw bɛɛ lajɛlen bolodalen don ka bɛn ni février kalo tile 24 san 2019 ye a y'a yira k'a fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi ye ko a kɔni tɛ ka kala don a ɲinsen fɛ ka bɛn ni kalafili natɔ mi bolodalen ye wa a yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko kalafili ninnu kɔni ko o tɛ a fɛla ko ye ko ka kalafili ninnu bɔ u wagatiw kɔrɔ min bɛ tali kɛ u ka jamanakuntigi Macky Sall la a yɛrɛla k'a fɔ ko Macky Sall kɔni tɛ ka hakilina foyi di jamanakɔnɔdenw ma ka ɲɛsin kalafili natɔ in ma Abdoulaye Wade ni y'ale ta k'a lajɛ ale de ye Senegalikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ ye wa a si bɛ t'i jɔ fo san 92 bɔɲɔgɔn ko la ale ye maa ye maa min halisa ni a jan bɛ a ka jamana kɔ sabu a ye nin video ninnu kɔni seginna k'u bila subahana mansinw sanfɛ a ka nin video ninnu kɔnɔna la tuguni a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Senegali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi k'i bɛna ye k'a fɔ ko basigibaliya bɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye maa o maa o Senegalikaw fɛ yen minnu ni olu tun b'a fɛ k'u kan bɔ fanga nɔfɛ dan u ye waleya kɛ ka olu maa dɔw ta k'olu kɛ kɛrɛfɛden ye a ko la ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye Macky Sall ka baara ye yaasa maa si kana sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ a sinɛ ye kalafili natɔ in na a ko o ko yɛrɛ n'i y'o ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ o kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin fanga sinaw minnu b'u ka jamanaw kan ka ɲɛsin olu ma wa ko kɛra sababu ye min bɛna kɛ wulikajɔba ye jamanakɔnɔdenw fɛ ka ɲɛsin kalafili ma wa ko o ye fɛn min ni olu fɛnɛ da Senegalikaw tɛna jɛ ni o hakilina ɲɛ cogoya si la ka maaw ta k'u bɔ kalafili la ka waliyaw ta ka maaw sɛgɛrɛ waliya min tɛ taa maaw jimi sira fɛ maa min bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ fanga sinamatɔn kɛrɛnkɛrɛnlen maaw ka ɲɛmaa ye o ye a yira k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni tɛna se k'a to tan k'ale bɛ seereya d'u ma k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yanni kalafili ninnu bɛna kɛ kalafili wagati fo ka taa a se kalafili banni ma maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ
dɔ be yen nɔ min ni ale ko k'ale be fɛ ka bila fanga sinamatɔ maaw ɲɛfɛ. Ale y'a yira k'a fɔ k'ale kelen bɛ ka waleya kɛrɛnkɛrɛn waleya minnu ni olu bena ta ɲani kalafiliw ka se, wa kalafiliw wagati b'a a sɔrɔ sen na, wa kalafiliw mana tɛmɛ o waleya in baarali be to sen na. O waleya nunu ko olu kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi, yaasa kalafili yɛrɛ be se ka kɛ jɛlɛya kɔnɔ cogoya min na, wa kalafili yɛrɛ ka kɛ a don na ni dantɛmɛ wale tɛna bɔ a kɔnɔ, wa min ni jɛmu fanga bena to a ko kɔnɔna la. Wa ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ fɛrɛ be kɛ k'o bɛɛ lajɛlen sabati o kɔnɔna la. Jamanadenw sago ko o de be kɛ. Abdulaye Wade yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni be sira la ka se u ka dugu la ka kɛ ni alamisa février kalo tile 7 ye, yaasa a be se ka kalafili nunu yɛrɛ ani fanga sinamatɔ maaw yɛrɛ be se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ cogoya min na, u ka kalafili nunu bɛɛ lajɛlen be se ka kɛ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la. Laginɛ jamana la kasara wɛrɛ kɔni kelen filɛ nin ye fɛn min ye sanu bɔyɔrɔw la, wa o kɔni kɛra sababu ye ka maa 17 bɔnɛ ani la kunnafoniw na. A yirala k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu kɔni sanubɔ bɔgɔ de kɔni firilaw kan waati min na o kɔni kun wulila dimanche don sufɛ ni ka u kunda ni yɔrɔ kofɔlen kan ni a yɛrɛ be wele ko Nurasoba, ni a yɛrɛ ni sigiri cɛ ye kilomɛtiri 30 bɔɲango ye Laginɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ. Kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔla olu kɔni ye a yira k'a fɔ maa 17 bɔɲango de ni tora kasara in na, hali n'a sɔrɔla donna natɔlaw la kasara in a be se k'a juguya kosɛbɛ. Bawo fɛn min ye Nurasoba maire dankan ni o ye Alpha Kabine Dumbuya, ale ye a yira k'a fɔ maa dɔw be yen nɔ an be don min na komi bi ni olu kɔni a yiralen bɛ k'a fɔ ko olu tunnen bɛ. O b'a yira k'a fɔ donna natɔw la maa minnu kɔni tora ni kasara kofɔlen na a be sɔn ka caya ni maa 17 kofɔlen ye. Ka kɛɲɛ ni minantanya kɔni ye fɛn min ye dugulamaw kɔni u ye ɲininiw jɔ dimanche su yɛrɛ ni ka segin ka ɲininiw daminɛ tɛnɛndon. O de hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman de be yen nɔ minnu ni tora ni sanu dingɛ dafiri in na. Maa 17 minnu ni a yirala k'a fɔ olu fatura an be don min na komi bi maa 14 bɔɲango kɔni bɛ o la minnu sera ka lakodɔn. Nka fɛn min ye Laginɛkaw ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw ka koɲɛw ma, o y'a yira k'a fɔ nunu kɔni ye sanubɔla yamaruyabaliw de, bawo wulila su de fɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛrɛ kɛ ka taa fɛn dɔw ɲini. O kuma na ni bɔgɔ sɔrɔla ka dafiriw da la. Nin kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna waleya jugu ka kɛ Laginɛ jamana la, bawo hali septembre kalo tɛmɛnen maa 4 ɲɔgɔnna fɛnɛ sanu dingɛ dafirila olu yɛrɛ fɛnɛ dala Laginɛ sanubɔyɔrɔw la. Laurent Gbagbo ni ale yɛrɛ ye Côte d'Ivoire masakɛ kɔrɔ ye, ale ye maa ni janvier kalo tile 15 wagati la o y'a sɔrɔ ani fanga tigilamɔgɔ be ɲɔgɔn na a bi san caman bɔ minnu ni a tun jalakilen do k'a fɔ ko a ye dankari kɛ adamadenya hakɛ dɔw la ani dantɛmɛ wale wɛrɛw. Janvier kalo tile 15 waati ni maa kofɔlen kɔni a kora ka jɛ ka bɔ a ka o ko dɔw la. U y'a bila ni sariya ka bilali dɔw ye nga halisa ɲangi dɔw be to a kan. O kɛra ka bɛn ni février kalo tile fɔlɔ ye. Fɛn min ye Laurent Gbagbo ye ale yɛrɛ bɔra a ka dunanjigiso la ni o ye hôtel ye. O y'a sɔrɔ min ye filitigilakaw ye CPI finitigilakaw ni olu ye diɲɛ selekira ni kiritigɛ bulonba maaw ye ɲani olu ka a di belgiw olu ka finitigilakaw ma. Ninu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni sufɛ ɲɛgɛn ye 22 waati ye. Fanga tigilamɔgɔw kɔni kelen k'a bila ka bɔ kaso la. A yirala k'a fɔ ko a ka hôtel ni o ye dunanjigiso ye a ye tile 4 bɔɲɔgɔnko de kɛ yen nɔ. O wagati y'a sɔrɔ min be tali kɛ CPI maaw ni olu ye diɲɛ selekira ni kiritigɛ bulonbaw ye olu ni belgiw ka finitigilakaw be ka ɲɛɲini kɛ u bena a bila yɔrɔ min na u yalasa a be se ka wagati nin kɛ ɲani halisa a ka ko ka jɛ ka bɔ a ka waleya tɔw la. O wagati kɔnɔna la minnu be tali kɛ a ka sɛbɛn minnu ni olu kan ka kɛ ka taa a be taa dugu ni dugu la ni minnu ye ni u b'a fɔ ma ko document de voyage u tun be ka olu ɲini fo ka taa kɛ bolo kan ka bila sɛbɛn minnu na olu bɛɛ lajɛlen wagati kɔnɔna la. Fanga tigilamɔgɔw ye bɛn kɛ ko min ka Laurent Gbagbo ka koɲa la o de kɔni y'a ye a kɔni bilala fɔlɔ wa a bena bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni u b'a fɔ ma ko a kɔni tɛ ni sen ta ka bɔ o yɔrɔ la ni o y'a a ka municipalité ye. A bena bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen mun na a tɛ se ka bɔ o yɔrɔ la cogoya si la ka taa dugu wɛrɛ la min ka sɔrɔ a ma fanga tigilamɔgɔw labɔ a kalama joona. Maa dɔw y'a fɔ k'a fɔ ko min be tali kɛ a muso sabanan na ni a muso sabanan ni o n'a den dɔw be Bruxelles ko yali ne y'a sɔrɔ ni maa kofɔlen bena taa a ka ni wagati nunu kɛ o yɔrɔ kofɔlen de la wa. Min kɔni ye Laurent Gbagbo ye yamaruya foyi t'a bolo min b'a to a ka bɔ a mana bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min na fanga tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ k'a be taa dugu wɛrɛ la o kɔni yamaruya tɛ a bolo fa a ka fanga tigilamɔgɔw labɔ a kalama. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko a tɛ se ka maa si jama dalajɛ baara si kɛ k'a fɔ ko a be kuma maaw fɛ a ka nin ko nunu kan yali fo ka taa a se ko wɛrɛw ma a tɛ se ka maa si fara ɲɔgɔn kan ni wagati nunu kɔnɔna la. An be wagati min na i n'a fɔ bi Laurent Gbagbo kɔni maa be se k'a fɔ ko halisa a kɔni ka kasow kɔni ma ban fɔlɔ sabu min ye fanga tigilamɔgɔw ye a tɛ se ka munumunu si kɛ ka sɔrɔ a ma olu labɔ a kalama.
diɲɛ setigi jamanaba min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko États-Unis d'Amérique ni dɔw yɛrɛ ko a ma lamɛrikɛnw ka jamana u ka masakɛ ni ale yɛrɛ Donald Trump ye kunungo ale kɔni ye dantigɛli kɛ u ka wasadenw ɲɛkɔrɔ ka taa se u ka jamana yɛrɛ faama caman ma. Donald Trump kɔni ye wagati min kɛ kuma la a wagati kuntagala bɛ taa heure 1 miniti 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ. A da kɔni nana don jamana kuma kologirinw na ka ɲɛfɔli kɛ u ka wasadenw ɲɛkɔrɔ ka taa se u ka kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Cour suprême maw olu kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan. Donald Trump kɔni ka kumaw la a nani sinsin k'a fɔ waleya mun ni baara minnu bolo dalen don ale fɛ ka ɲɛsin lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana ma o de ye k'a fɔ kogojan minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko mur nanzarakan yɛrɛ la o ka se ka jɔ lamɛrikɛnw ka jamana ani Mexique jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Bari a y'a jira k'a fɔ nin wagati laban ninnu na kojugukɛlaw kɔni bɛ ka boli ka bɔ Mexique jamana yɛrɛ ka don lamɛrikɛnw ka jamana kan o dun ye degunba de min bɛ na ni basigibaliya yɛrɛ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan. O de y'a to a y'a jira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ kogojanw kɔni bɛna jɔ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana ani Mexique jamana ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ Donald Trump kɔni y'a jira k'a fɔ lamɛrikɛnw u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa lamɛrikɛnw ka jamana bɛ jamanabaya min na a bɛ se ka to o minɛn kɔnɔ halisa. A tilara k'a jira lamɛrikɛnw yɛrɛ ka wasadenw na ko donna natalaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ kalo min na nin n'a bɛ fɔ o ma ko mois de février o tile 27 ka taa se tile 28 ma ani Corée du Nord masakɛ yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye nka sigi in bɛna kɛ Vietnam jamana yɛrɛ kan. Ni ye Donald Trump yɛrɛ ka kumaw ta k'a lajɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan e ko a yɛrɛ mi waso diɲɛ jamana tɔw la wa? A y'a jira k'a fɔ kabiri diɲɛ yɛrɛ danna ni ye diɲɛ yɛrɛ tariki ta ka na lajɛ lamɛrikɛnw ka jamana a bɛ se k'a fɔ olu de ye diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaba ye wa olu kɔni bi i disi gosi n'o ye k'a fɔ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana ɲɔgɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ bunakun kan wa olu de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni ye diɲɛ yɛrɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan setigiya la. Nka a tilara ka wele kɔni bila ka ɲɛsin lamɛrikɛnden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma walasa olu kɔni bɛ se ka to o jɔyɔrɔ fɔlɔ la cogo min na fo lamɛrikɛndenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɛ ka tila ka i bolo di ɲɔgɔn ma walasa lamɛriki jamanaba in ni a yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka to o jɔyɔrɔ in na cogo min na. Nin kɛra u ka masakɛ n'o ye Donald Trump ye ale ka dantigɛli kuma kologirinw ye kunungo sufɛ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di an ma an bɛ foli ni tan lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni ala ye sini jira na nɛgɛ kanɲɛ 11 waati nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko 11h aw sɔgɔlen to tele ɲɛta jabaranin so la ka sababu kɛ kunnafonidi kɛnɛ min tun sigira an ka karamɔgɔkɛ tɔgɔ la n'o ye ala ka hinɛ Imam Abdul Aziz Yata Bari a ka lafasalibaw an b'a fɔ maa minnu ma ko avocat olu kɔni ye kunnafonidi barow min sigi ni a yɛrɛ ja dɔw tɛmɛna an ka bi kunnafoni kɔnɔna na sini a kungun ni a ɲɛɲɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ walawala aw ye a ka aw sɔgɔlen to tele ɲɛta la ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 11 waati ye n'an ko ma ko 11h sini ni ala sɔnna ma ala ka sini do kibaru kɛnɛ jira na.